saganya sikin saganya duru utana gosira an fɛ yan bi sɔgɔmada in na o waati kelen kanubaw o filɛ ni Dramane Sanu ka montulu la Kajolokaw fɛ yen o waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la a b'a ladɔnniya k'a fɔ ka sanga Mali ani Faransi ka gɛlɛya ma Mali ye laseli dɔ kɛ kunungo tilegan fɛ k'a yira Emmanuel Macron na ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ o y'a laɲini ka bɔ Mali la ko ka bɔ Mali la sisan ko a y'o kangarida kɛ Mali ye Emmanuel Macron fana y'a jaabi ko a fɔra cogo min na a bɛ kɛ o cogo kelen pe de la Maliyɛnw ɲininkara o hakilinaw la yali nin yili hala in fɛla jumɛn bɛ maaw la bi a b'a ladɔnniya k'a fɔ maa caman y'u fɛla fɔ hali Faransi ɲɛmaa caman olu y'u fɛla fɔ a ko kan Niger a yirala k'a fɔ force Barkhane n'a bɔra Mali la a bɛna taa yɔrɔ min na o ye Niger jamana ye olu dun fana bɛ wulikajɔ la nin waati in na ko o ye fɛn ye fɛn min n'o tɛ bɛn bakuruba kunnafoniw de filɛ kunnafoni min ni Karim Sibi bɛna lase aw ma o la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma kunnafoni an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye Madame Ouattara Assetou Bella Keita dɔnkilidala ŋana dɔ bi an ka jamana kɔnɔna na o siratigɛ la Zegwa ka den fana don a y'a laɲini ka na ɲɛnajɛba kɛ Zegwakaw ye n'Ala sɔnna ma mars kalo in o tile 8 o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ bɛɛ welelen don walasa nin don kelen ni muso dancogo don o bɛ se ka don ba la cogo min na an ka sigida la o fɛɛrɛw o tigɛlen don o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɛlen bɛ ka wele bila service technique bɛɛ ma maa ma ni e bɛ sigida la Zegwa ka wele bila transporteur bɛɛ ma nin bɛɛ lajɛlen ka wele sɛbɛn bɛ taa walasa an yɛrɛ ka bɔ ka an yɛrɛ ɲagari nin don nama in kama walasa lafiya bɛ se ka na cogo min na Assetou Bella Keita ko a bɛ nin bonya ta ka ɲɛsin Zegwakaw ma 8 mars a bɛ se ka don ba la cogo min na nin don kofɔlen na o ye ale yɛrɛ kɔni hakilina ye a dun yɛrɛ fana a ye a denfaya fɛn bɛɛ lajɛlen ta ka den ma min ma o ye Badara Siraja Kulubali Siningaja Morikɛ o la an bɛ dugawu don kɛ nin donama in kama Ala ka se an gana in na kunnafoni an b'a daminɛ Mali la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali la a kuma sɛbɛkɔrɔ ka ca bi kosɛbɛ Mali ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ la fɛn min n'o ye Faransi ye laseli min kɛ kunna sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 8 waati Paris n'o y'a jira k'a fɔ ko a laban ye min ye ko Faransi sɔrɔdasiw bɛna Mali bila Faransi sɔrɔdasiw bɛna Mali bila hakilina jiginna nin y'a fɔ ko filanan de ye ka d'a kan nin fɔra waati tɛmɛnenw la fana tuma min na ni Emmanuel Macron bɔra don dɔ ten k'a lase k'a fɔ ko ni a ko bɛ nin cogo in na ko olu bɛna Mali bila a sisan kɔni a kɛra lakika yɛrɛ ye ka d'a kan ko Emmanuel Macron seginna a kan kunna sini sɔgɔmada la nɛgɛ kaɲɛ 8 waati Faransikaw olu fɛ yen nɔ ko o bɛna bɔ Mali la o ye lajɛrɛ fana kɛ kun o lajɛrɛ in an b'a ladɔnniya k'a fɔ a daminɛ kabiri kunna sini k'a yira k'a fɔ ko nanzara jamana ka lajɛrɛ kɛnɛ kan ko u bɛna Mali bila bɛnkɛlen ko kan ni u bɛɛ lajɛlen sabatili kan hali farafin jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen a fɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna o Mali jamana ɲɛmaaw fana ye jaabi d'a la kunungo tilegan fɛ juma seli waati colonel major Ablaye Mayiga ale bɔra ka a ɲini Faransi fɛ aya n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ ko a y'a kɛ nin cogo in na k'a fɔ ko Emmanuel Macron ye min fɔ ko taali bɛ daminɛ kalo 4 ka taa kalo 6 la ko kuma t'a la Mali tɛ sɔn o ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw jɔra taali kan nin cogo in na ko o ko kɔni ko o tɛ bila dagirinda la tugun teliya la ko Faransi ka bɔ Mali la sisan o min ka fisa ko ye o de ye nin kuma in an b'a ladɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron kuma sela a ma Bruxelles kun bɛ lajɛrɛ min na a ye jaabi di joona ko k'a fɔ de ko ale ye min fɔ kalo 4 ka taa kalo 6 la ko bɛ bɔ a ma ko o tɛ bɔ a ma
kadaka ko o adun ka pa de ka albe klonge Francis Rasuka lakana ko la ko kon kuma tala wakato klonge kuma fo masife waku ati klonge o ko fanana o ni ko be tugo mina bi amala dona ka fo mali jamana dew kuna fundilaw de jigina kan ngali ke ala bimi sibiri ni ala ma ko rega yere wolo ton ani malde bela gele be bo bitun ku kan ni sogo ya France la kwa kata o la mania pempeng ni gara kunu be ya ja ka fo France ta kuma sira do yere ko ka ko ke wele dai munu be fe ka ke kele chewi volontaire les volontaires ku kana wala sa sika ikunda kele daga ka tugomina amala dona ka flo yo fo ko ni ukon kadina jamana ni mo yam na wulu tala dem sen fen baby ko mi sika tani were ku wala ka kata mali bobolola amala dona ka fo ingali mi kala kuna fondila u bulu kunu bama ko konnana o bela gele aja ka fo sisangoni ko mali ye chep masro mi colonel Asim Goitaye wati o wati ni ko akafari alta ko reke mi ka duwini krole kabri alay francida na bora furba krem bam kera deuxième guerre mondiale na boro la france gela mi soro na ma dir kanyo gela soro folo o ma sigini fen o bela o be ali franci nyama do be olu ko ni ajira ka foko abenata min ka fusabi ko franci kungan ka bom malla jona o be malla kumina ko kan ale kontado al françois hollande ali mire ni ale kera sababu kana mali bolo la wati timenu la samba plantan ani saba ale fana ya ka fo na kon tungar ale ko samba plan ani tanduru kumba soro ale koni bora mali la pepeu dira kili bakara farati taibi ame wati na komisisa mali kibera wala halisa ame awla dona ka fo mali ni Mauritanie o kalime ki bulu dunyo ma kosabe alnanay ka fo mali ka minando la tunganga na port dola ko mali jamana nyama ya la yini ka fo kuma ben tuena na manya ka fo ko ambargo sigira malika ko kala je o kateme srawalepe kadaka ni kuma ni mami ikisemo ka kola sani lala ko kasiki nyona o satke la ko o mina min kunganga na pordo la agera mana kata porwela la wala sa ambe baranyo ya kura mi fe ni o jamana wiye o bisika blasenga tugum na bela jeli bisika la chaso akonana ko o fere ko ni o tigelembe ambe wati mina komisisa parti politique chama bebi chama ere tunte planche fanga fe dunte manu langa bi anana ka foko mbetale chugomina o ni ma ko fere no yeje bana nyama munu bebi o ka bara tabulu be ka mauja kusabe wole la chama ko ni aja ka fo ulu ko ni fela imi wa sizango na wati sala maldo ka fara nyonga wala saka mali gela bayin ka adufe Niger ambe awla dona ka fo Niger ka ofeno tuamina na la sera kunu ko Francis Rasu bena bo malila o ni o la seli kera Bruxelles kunu la seli klalen ko fe amala dona ka fo kuna fo min dira ko ni amanya ka fo Fos Barkan bena bo malila ko Fos Barkan o daga yorot na so ni Niger du kulote o kuma se be ko tiara ko sebe o kuma mi forani Niger ministre ga baranga sembe Niger kono ko ani jamana wala kono ko nyina boli ma ale aja ka fo ko ntibashi ko wuri business kasiga kan ko ka ayira ka fo ko Francis Rasu katainga ko obena langin fulo deputy blon tigla mawfe wulu ka hakilnan jaka ni wulu wutera kan akata ala fe ko atna na ke bashi ko abena do prayer Niger lakana ko kan o kuma fole munu ni ole ngana da bawi ani société civile mbe ko peto konti ke fiu ko Emmanuel Macron be pe kaminke ko atike wulu ko balolenya o ye wele senyo makama ko wuli ka jobbe ka nyesi Niger jamana ma ko Niger du kuru kele ka fo Franci nyama de ben walma Franci la kana bawo de ben o konnana ay ko kuma kon tala bi kuma tala sini o satka la mala dona ka fo ko o wuli ka jobbe be o ya so tunya ajira don temenula ko Burkina Faso akati ala fe ko Franci ka uka so sinyama mbe ko ale kuma na Burkina Faso so sinyama kula fe ko akadi français woni Burkina Faso ga balake nyongo fe o kuma wa be ina fo kalon ti yara kada kan wulu ye jabi mi fo société civile ye jabi mi fo ana yele ka fo ko français ba kala macho
ale daminba min ye coup d'état kɛ nin cogo in na k'a b'a kalama ko min bɛ Burkina Faso kɔnɔ ka ɲɛsin Faransi sɔrɔdasiw ma bɛɛ b'a dɔn. Laban in na Kaya binganni waleya min kɛra yen ni Faransi sɔrɔdasiw tun bɛ convoi la ka na Niger, o kɛra kɛcogo min na ko maa si ma ɲinɛ o kɔ, o kɛ waati yɛrɛ ma tɛmɛ, ala ma mɛn. Cogo jumɛn na a bɛna fɔ ko o Faransi kelen ka baaraɲɔgɔnya ɲini ni Burkina Faso ye. O kɔni ye kumaw ye, kuma min ni daminba yɛrɛ min da don a la. Wa o ye ɲininkali kɛ min fana na n'o o ye a sɔrɔdasi ɲɛmani ye. Ale m'a fɔ an sɔnna, ale m'a fɔ an ma sɔn. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɛlen bɛ wulikajɔ ye bi, a ko bɛna gɛlɛya kosɛbɛ Faransi bolo. N'i ye nin ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ, Faransi ni minɛ min tɛmɛna san 10 in kɔnɔna na ka taa Gao, n'a fɔra ko k'o minɛ na bɔ kalo 4 kɔnɔ, ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Nin minɛ na bɔ, o y'a sɔrɔ fɛn min n'o ye Alizerikaw ka jamana, olu kɛlen bɛ ka sira tigɛ sanfɛ sira tigɛ Faransi la. N'o dun tigɛra Faransi la, nin minɛ mɔgɔ kɔni tɛna fɔ, tɛna ala woloda ala kɔni ma k'u bɛ tɛmɛ ni ninnu ye Mali la yan. Walima yali tɛmɛcogo bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ la bi ka taa Niger ka don Burkina Faso. A ko nana kɛ gɛlɛya min ye bi, a gɛlɛyara kosɛbɛ. A laban ye min ye, o ko a ko kɔni a kɛra i n'a fɔ muru dara Emmanuel Macron kan na. Nin kɛcogo gɛlɛyaba b'a la nin waati in na. Mali dun jɔlen bɛ jɔ min na bi, a gɛlɛyara kosɛbɛ. O siratigɛ la, nin kunnafoni kelen nasiraw la, Côte d'Ivoire, Alassane a ye gɛlɛya sɔrɔ ka da kan tɔgɔtiɲɛ kɔni bɛ ka da kan bi kosɛbɛ. O de la kunnafonilaw kɔni ye ɲininkali k'a la, ale ka Bruxelles taga nin kɛra kɛcogo min na, a faamuyali jɔnjɔn ma sɔrɔ maaw bolo. Ka da kan ale sera bɛɛ ɲɛ Bruxelles, ale yɛrɛ kunnafoni ɲininkali kɛra la Bruxelles, ko nka ale kɔni ma ye tuguni Bruxelles. O kabakoya kɔni ye bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka na fara a kow kan ko yali a tun t'a kalama cɔ k'a fɔ kuma minnu fɔra ko ale tɔgɔ bɛ da la wa, n'a y'o mɛn min kɛ ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka lajɛrɛ yɛrɛ nege bɔ a la. Senegal kibaruyaw la, an b'a ladɔnniya k'a fɔ Barthélemy Diaz ale sigira kan mɛriya bolo kan min kan o don, foli caman kɛra a la. Foli min ni Ousmane Sonko ale taara foli kɛ Barthélemy Diaz la, a kɛlen ko ɲɛma ye ko ale Ousmane Sonko ale fana ye mɛriya k'a dagayɔrɔ la, nka k'u ka foli kɛ ɲɔgɔn na. Dagayɔrɔ mɛriya ko a ma nɔgɔn. O siratigɛ la, fɛn min n'o ye Ousmane Sonko a ye wele se Macky Sall ma, ko Macky Sall a bɛɛ lajɛlen ka fisa a bɛ k'i sen don min na, n'a y'a sɔrɔ farafinna kɛlɛ tɔnba ko don k'a ko kuma ɲɛbɔ o yɔrɔ kofɔlenw la, nka k'a fɔ de ko a bɛna Senegal kan don juru la, juru min ni a bɛna ni sigiɲɔgɔn bila ɲɔgɔn na, ko a k'i hakili to o la kosɛbɛ. O siratigɛ la Barthélemy Diaz ale fana y'a fɔ ko nin baara min filɛ n'a kɛra Mali la k'a ma bɛn, wa a ma bɛn o si ma, ko Macky Sall kɔni y'a kɛ, n'o tɛ Mali ani Senegal k'olu kɔni man ka kɛ fɛn ye jamana fila min kan ka fɔ ɲɔgɔn kɔ, walima k'a fɔ ko dɔ de bɛna dɔ janfa lajɛrɛba dɔ kɛnɛ kan ko man ɲi ka kɛ. Nka o min kelen filɛ nin ye ko diɲɛ tɛgɛ n'a ye fiyewu. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu ye kunnafoni di kunun. O y'a sɔrɔ lajɛrɛ min kɛra kunun fana Bruxelles, fɛn min ni o ye Macky Sall ye, ale y'a jira k'a fɔ ko in bɛ ka sama kojugu. A laban ye min ye ko n'ale bɔra siɲɛ in na Bruxelles, hali n'ale yɛrɛ bɛna Bamakɔ, ko ale bɛna Bamakɔ ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ ni Mali jamana ɲɛmaaw ye, ko u k'a lajɛ bɛn ka kɛ ko la ten, ko dɔ kɛra. O la ko a mɛnna, a dun fɛn don fɛn min n'a man ka mɛn. O hakilina kelen an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunun ko sɔgɔmada, sani lajɛrɛ ka kɛ o don ko Faransi sɔgɔmada la, ko Emmanuel Macron san'a ka kuma lase Macky Sall saw, Alassane Dramane Ouattara, olu bɛɛ lajɛlen ye colonel Assimi Goïta wele ko a k'a lajɛ ka sɔn mɔgɔw ta fɔta ma, walasa gɛlɛya min filɛ Mali kan ko bɛ se ka ban cogo min. An b'a ladɔnniya k'a fɔ siratigɛ la, fɛn min n'o ye colonel Assimi Goïta ye, ale kɔni ye min jira ko ale bɛ Mali ka kuma de kɔ, malidenw ye ci min don ale da, o baaraw kɔni kɛli ko ale to bila ka maa lajɛ. O siratigɛ la ko a kɛlen bɛ k'o fɛɛrɛw tigɛ k'a lase bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni dilen. O b'a yira k'a fɔ Macky Sall saw, Alassane Dramane Ouattara ko bɛɛ dɛsɛra colonel Assimi Goïta kan, ka da kan
dɛsɛ min don fɛlɛfɔ de kɛra ɲɔgɔn ye mali bɛ gu min kan ko ni Emmanuel Macron sɔnna o ma kɛlɛ tɛ yen nka k'a fɔ de ko o bɛnkan min cira ale cila min dira ale ma k'a fɔ ko kuru kelen de bɛ bɔ o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'o tɛ kɛ Macky Sall nana ye kunun lajɛrɛ kɔfɛ nin fɛɛrɛ ye min ye ale yɛrɛ ka wuli kana se Mali la a ye min fɔ kunun ko a ko mɛnna kojugu wa ko fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ a ko olu la kanubaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka walimadɔ k'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ hakɛto bɛ n kan Sara Mahamadu